Bonjour. Monsieur T. Très sûr. On va ver. Nera mu ate yere de fusa. On est rapporteur. Non c'est à vous les deux. Une fois on ira mu go bila. Est-ce que amna sigi ku go bila? Encore ngata ame sira la ame kuma ma ke yere boto kuna. Ne ta. Ngata ngi bila sira ye. Ndala tuna kuma de. Bas fete. Kuma Bas fete. Ok, boy. Ne da masige famne wa. On to di. Ka be du gem wona no e kabulele mi du e kabulele mi boy bi na bi ga nyamta lezi gono ite mo wa. Wo ba sirane ya. Non a che Te ba do bolo wona ka sirane. Non ma famo te. A che. Wa ku na go gangsta ti ni mo do gangsta la to woni fen lu kan. Moi, je respecte ma famille. Ma famille qui trop. Surtout ma maman. Elle compte trop sur moi. Voilà. Donc, les deux, nous avons ça pour que nous ayons un trapu que nous fait. Un bleu sur nous fait, un business ou passer nous fait un beau sur lequel la maille a voilà. Business c'est gain ça c'est fin sous nous quoi. Et boulot. Ne boulot que. Ouais boulot. Enfant ni munu me wuli dɔrɔn ka bese ni fɛnw ta ka t'u yɛrɛ bana non o tɛ gɛnsa Pablo ni kɔrɔbɔ cɛman tɛmɛna olu bɛɛ y'u ka business kɛ en cachette ouais cɛ o wagati ninnu santaw tɛ kelen san taara fo ka kalan toro f'i fana ka kalan nɔfɛ de. N'a faamu ko caman bɛ passé wo kɔnɔ ouais ne bɛ bɔ yan ka cɛ ne ni kabulu de bɛ don ouais mais ne bɔra n bɛ n ka kabulu bɔ n bɛ n ka vie normale n ka vie kɛ en temps normal, tu vois. Moi, on est à fond. Donc, il faut que ça fasse fort. Et ça va faire finir du gros du beau canama. Abana. Est-ce que on va faire tout il faut l'oreille. Et donc, à la composition avec tout. Donc, il y a du taranga cha. Comment faire un autre sur le monté? Tiens, tu joins la boucle là-bas. Bon, moi. Join fait et yana. Nache. Les traditions signes d'origine quoi. Ima. Nous si ma faut gangsta qu'on a gangsta t'es ici quoi. Ijo ça ijo très onté. Or aida flani. Aida ni ye waldiye. Amena nyonga classique le ngono kacha. Donc deliberin aida inchawa. Ne tagara aida fi ga nyafa yana ri. Donc ni ete sigida ina ni tetmani mo wasiche. Ko basi de sira ko dara. Est-ce que afam? No be fam mo. Kala ba agitela ga blay ni na jona. Mais il va donner ma c'est comme il faut moi. Un bel gangster, un bel bignon, ouais. Business man a passé tout autour de la quand on passe en union, ouais. Ne manque de confiance. Ouais, ma femme. Tout du go sigana, work à di go kanga na wari ouais. Ouais. On me ngache ni tamba mais any job ta mun ngata ko fin en collier de ngache. Business ko na nti. Ouais, en tant que manga par la marketing to. Abe ferege bitugo tugo ngache kile kana binga sora mana ni jewo ay bo rebe ga naw imane wele pour ye gana nga ke nyana sisa donc aga bledi anga par bola ga to di bosma che tu ko la wa ese ni afa no do bina son sans ate meblo parce que ay no wele ka le sera ba orla ne fele ne wele ngi sab gana e ko su ngi business wana nga cha na tun flower soro ma antang ya gensare ngacha ma ko kan respect ouais. Comment on a fait un peu tantôt? Il faut voir tes drogues là, ça. Il faut faire un peu.
Nkɔrɔ n tun bɛ fɛ ka kuma min f'i ye an jɔ yɔrɔ la kura kɛ sisan kɔni an jamana so la dɔɔnin n kun mago b'i la kuma min na kura kɛ an bɛ se ka kɛ yan nɔ n dɔgɔ kuma min ma se ka kɛ so kɔnɔ fɔ kɛnɛma o n'a kɛ kuma ba ye dɛ n kɔrɔ tiɲɛ la kumaba don parce que n jɔrɔlen don ko in gɛlɛyalen don n kɔrɔ I b'a dɔn ko depuis ni Asi ka mankan dɔ in kɔfɛ diɲɛ don o don Asi bɛ ne wusu hali ni n ko n bɛ bɔ ka bɛn n'a ye I bɛ taa sɔrɔ yanni ka wuli ka bɔ n si dilan yɛrɛ kan n kɔrɔ I b'a sɔrɔ Asi wusulan dɔ don ka sisi durutu so kɔnɔ a bɛ ka sisi durutu so kɔnɔ ne tɛ ka foyi faamuya o tɛ baasi ye ne ye ko nɔgɔ ye n'aw ko aw tɛ an ka kɔrɔlenw fɛ ko fɔ nanzaraw ta a bɛ taa ɲɛ bi musow olu ye o ye n'u tɛ soma kan u bɛ mori kan n'u tɛ mori kan u bɛ kolonifila kan u bɛ jinɛtigi kan n'a ma to olu ta la a bɛ to jɔn ta la n kɔrɔ mais ne yɛrɛ bolo ko binko in an k'o ko de ɲɛɲini dɛ mais tɛ ne ɲɛ bɛ na wusuli ko min filɛ nin na nin ne tɛ baasi ye ni ala ma baasi foyi kɛ n bɛ ci bila so u bɛ fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka na o yiri n bɛn'o d'i ma n'i fana y'i ko la k'i wusu k'o min ani min bɔr'o la I bɛ n'a ye n dɔgɔ n kɔni bɛ kuma kelen f'i ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ kana sɔn tafe bolo k'i saba ni tafe bolo y'i saba n dɔgɔ o y'i ta tiɲɛni ye wa n'i y'o de fɛɛrɛ tigɛtɔ ye Asi bolo pour que tafe bolo ka se k'e senkɔrɔma cɛ k'i saba I kɔ kan kan'a to ka kɛ dɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ kan'a to n se o ka n ba a ka s'a la n'o kɛra a ma ɲi dɛ kɔrɔ n y'a faamu i y'a faamuya n y'a faamu baasi t'a la sinon n ka denni yɛrɛ an tun ye min kuma kɛ fɔlɔ mun na min furu n kɔrɔ a ka ko a bɛ ka don fɛ yɛrɛ de karamɔgɔ e ka teli kojugu an ka denninko in to yen an ka Asi ka denko an k'o ɲɛɲini n'an ye ɲɛ sɔrɔ o la denninko in o la sa tɛ o tɛ yen ka ban an ka Asi ka denko ɲɛɲini fɔlɔ o de ka gɛlɛn kɔrɔ baasi tɛ ne b'i bila ne bɛ segin awɔ n bɛ taa n labɛn n tɛ ni baraji hakili n'aw la n'ala sɔn ma k'an bɛ baasi t'a la ok n kɔrɔ an b'a kɛ ten n'i bɛna joona I ka si ɲɛ ma bi n bɛna ni spécial dɔ ye I ka fɛn n bɛna ni an b'o di ɲɔgɔn ma problème t'a la k'an bɛ cɛkɔrɔba in tɛmɛ heure de très bien a bɛ ka na cɛkɔrɔba n denkɛ cogo di yen dɔ Yaguni pili pɔlɔ gangmɛrɛ n'u ka envoyé kalabanciya dɔ la cɛkɔrɔba I ka nɛgɛw panna ni moto 130 min ye a bile di ka na bɛ nɛgɛw ye mun ye bile ye mun ye bile ye mun ye bile ye wari de ye kini yɛrɛ kalabanci a ka baarayɔrɔ la moto 130 min bɛ yen n'i ka nɛgɛw panna n'a ye a bile di ka na cɛ n'i m'a di n bɛ muru don I kɔnɔ dɛ Ala n'Ala kira wallahi n t'a kalama wallahi e tɛ mun kalama ne t'a kalama ko zon bɛ yen ne kɔni ne nana fɔlɔ de ka na I averti sani nɛgɛso ka cun n'a ye ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ ni bile t'i kun I su b'a da fɛ I tɔgɔ in to hakili la dɛ Yaguni pili pɔlɔ gangmɛrɛ n'u ka envoyé a layɛ bɛ nin bɔ munna e bɛ siran mɔgɔ ɲɛ yan kalabanci n'a ɲɛ la ye kuma k'a lajɛ
ni moto in wari mana ou bien ni moto in mana bara woro wo e wo mo be sigi no a be furi ta bo nyagoro nga jo yɛrɛ fɛnɛ ka teliya ka na an ka taa show wa ale fɛnɛ mɛnna ni plan ka k'ale ɲɛna de quoi. Seri aljoy kuka te ene wele do wa soro ne kunga bo barayaro la bon sera changer ga soro kana abjoy kuka plan meme i woro uruna u war dinema u war masira la mariga fenya na bwa wale donc aida mi wa woro da sisano na ma soro mi sowoti yora ma legzi du flen waru ko kuma te siga fanya ne ni wari ko kuma faya no fene na balo fene de do ne du ma soro fene aida bi na fo ko problème no ve dala problème ni de la non juste la mairie ga fendo non aida moi je ne crois pas parce que il va no il faut développer l'autre jour quoi ni unte e jogo ye quoi et c'est vrai bon si ça e ga ni ke position na su do la net ko famia quoi et c'est vrai mais war dinte problème ere itigi i jani o de be fa kan toro don quoi et c'est vrai suna yɛrɛ kɔni maro ne go ali wa kɛmɛ n'a bɛ ne bolo ne b'a di ma wallahi mais i ma deli ka min kɛ n'i y'a kɛ yɔrɔ kɔni a bɛ suspendre kunbɔ yɔrɔ bon au niveau de la ne b'a la k'i ɲininka ni souci dɔ b'i dala i k'a fɔ ne ɲɛna an ka jɛ ka gérer siɲɛ kelen quoi est-ce que o y'a souci foyi tɛ ne dala sa juste la mairie ka ko dɔrɔn de do n k'u ka fɛn de ɲɛna ne ko halisa e y'a fa b'a ka tɛgɛma gɛlɛya in na da sisan ta de ka jugu k'a sɔrɔ wari dɔ bɛ cɛkɔrɔba in kunna waje a tɛ sɔrɔ diɲɛ na ayi cɛ mɛ tiɲɛ na an fana mɛnna ka wari kan ni hakili wala tuma min na ne tun bɛ taa ekɔli la ta f'i kun b'a ka wari ta ka di ne ma ekɔli la ka wari la non wala an mɛnna ka wari kan a mɛnna ka ne wale e b'o joli 6,000 Aida nin bɛ k'a bannen dɛ Aida nin m'a ɲɛnabɔ n'a t'a ɲɛnabɔ a fɔ n ɲɛna min b'a jɛ n k'a bɛɛ fara kan siɲɛ kelen ni joli sa 4,000 i t'o fara k'o fara kan Aida i dun tɛ sɔn min yɛrɛ fɔ ne k'a wari bɛɛ d'i ma siɲɛ kelen nin dara ne de sa nin m'a bɔ awɔ nin b'a bɔ sɛbɛ la waati m'a bɔ problème t'a la o minɛ kɛ i bɛ taa di lamɛri ma Aida ni nin t'a bɔ nin b'a bɔ problème t'a ko n fitiri sera ne yɛrɛ bɛ sira ɲini mariage ko dun mariage ko bon Aida mariage ko in i b'a dɔn mariage ko in bilala retard la dɔɔni cogo di parce que ne tun bɛ k'a ko yɛrɛ girin-girin wagatinin na ne yɛrɛ i m'a ye ne tun bɛ kɛ girin yɛrɛ de n ka n ka ko teliya i k'a fɔ cɛkɔrɔba ni fɛn nin ɲɛna mais i b'a dɔn ko cɛ ko wɛrɛw tilala ka don a ko kɔrɔ quoi est-ce que i b'an faamuya parce que i b'a dɔn ne y'a fɔ famille la ne y'a fɔ grand frère ɲɛna bon ale bɛ ka fɛn dɔ fɔ k'an ka jɔ dɔɔni bon finalement ne yɛrɛ ko ok an b'a to olu ta la ten tɔ quoi ne zena ko ni mariage ko in ma bɔ wala e ne ka ko ni bɛ k'a bani fo saya ne tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Aida fɔlɔ ta la ka nɛgɛ zena ta fɛnɛ fɔlɔ ta ne min nɛgɛ sa ne m'o bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna fɔlɔ ta in kun ye e yɛrɛ de nɔ ye Aida e de sumayara ne y'a f'i ɲɛna e kun bɛ ka kalan cɛkɔrɔba ka fɛnw e ma fɔlɔ ta kɔni kana n'o da ne la dɛ o ye e de nɔ ye bon ne fɛn k'i ma fana zen kɔni problème foyi t'a la ni famille yɛrɛ ka ko kun tɛ sa ma sɔn ne nana ne woro ni fɛn bɛɛ ka ban i dalen tɛ ne la si ne dalen b'i la dalen b'i la sa ok problème foyi t'a la donc du coup n bɛ taa joona yanni fitiri ka se i y'a faamuya ne yɛrɛ bɛ taa sa ne jɔlen ne sera ni baro l'exi kana na tɛmɛ ka taa misiri la n'a y'an jɔlen sɔrɔ yan nɔ walahi o tɔgɔ bɛ da ok problème t'a la baby k'an ma fɛn comme ça bye bye Aida ka ni tile fila wariko ye i ko 6,000 n y'o bɔ ka d'i ma i ye wari tɔ min ye n kunna 4,000 ko n k'o fana d'i ma cɛ ni problème dɔ tɛ Aida da la est ce que Aida ma changé non il faut que ne fana ka nin ɲɛɲini yanni kana taa n kun dɔ bɔ cɛcilen na tuguni parce que bi adamaden filɛ nin ye a bɛ changé suko ni dugusajɛ cɛ ni nana ko ne tun b'a fɔlama dɔn ka na furu tuguni ka t'o fara a sigi kan o tɛ n salen grand frère ka kuma ye tiɲɛ il faut que an ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na
donc ne bɛ n ja sigi fɔlɔ n bɛ segin ka Aïda étudier tuguni ni yɛlɛma ma don a ka ko la parce que kamalenba ninnu filɛ nin ye u bi tile 2 kɛ ni u bɛ wari na sugu bɛɛ d'i ma ni Aïda farala olu o ye ne ka ko bannen o la kɔni ne bɛ ja kɔ sinon Aïda n'a sigi u bɛ n faga walahi. Yaguni. Mea. Hancle. Ça va. Oui, ça va. Nous, nous avons réussi à vivre en tout cas. Tu as dit que tu as Borda Framada. Yo. Non. Au fait, on dirait. Quand tu es dans la rue, tu es dit que tu es choua. Qu'est-ce ça? Il n'y en a pas. Ada fallu no fala. Ada fallu no de. Acha lega nya. Ouais, acha odo. Que ça soit la dernière fois. Ni kosugu te temani mo che tugunu est-ce qu'il va faire moi? OK. Do i b'a kɛ togo na suya bɛɛ la ni kosugu ni fila y'i sɔrɔ tuguni da la k'i ka vie b'a da fɛ wa est ce que y'a fɔ cité in kɔnɔna na an tɛ toléré o ya bɛɛ y'an dɔn n'o de ye quoi ama an ka vie sigilen don ni kosugu la donc kana sɔn ni fila k'i sɔrɔ wa OK i bɛ se ka taa Yabu wa fila i tɛ i b'a fɔ i ka mɔgɔw ɲɛna u ka ɲɛ k'an to yen i kulo b'a la donc n fɛnɛ ka kan ka yeli laban non. Tene kele ka bonus wara sɔrɔ tuguni ya. Mate. Ouais. Ouais. Mate ma fam ne anya fo anya. Ma fam to ya ba na. Ai no ngache. Senga che ni lang. Mate. Le be ka yɔrɔ. E filara. Fo attention akan. Fo attention. Ni ci kita ja ta jan jona wa. Mate, on nana sɔrɔ fɛn kɔnɔ na, a tɛ se ka passer tantôt quoi. Kɔfɛ. Ni bosi nana wula na an ka ca an bɛ gérer tout le temps. E m'a faamuya? Fo waati a bila. Kenya. Jumɛn? N'i y'a kɛ in di ka na. Ne ma kɛ de ma i sigilen yan nɔ wa? E ma sigɛriti minɛ kɛ la sisan? Kɛ in di ka na. Ne ma birike de ma i sigi, e ma sigɛriti minɛ birike la e y'a di ne ma i poche la ye. Ok, a bɛ se ka disposer. O denmisɛnnin nin kunna ko business bɛ passer tantôt de. Encore. Ne ta dɔ ye min? N bɛ ka taa n ka courrier dɔ n nana changer sisan n bɛ fɛ ka taa n ka courrier dɔ de récupérer. Ne mago b'e la. E mago b'i la dɛ mɔgɔ. N kɔrɔ a kɛ ma cogo di? O don ko ne m'a f'i ye ko ne ka baara yɔrɔ mɔgɔw tɛ ka na baara la. Awɔ i ko ten. Nɔgɔ a gɛlɛyala dɛ. Bi ye a tile 3 de ye. Awɔ. Denmisɛnnin dɔw ye ne sɔrɔ carré kɔnɔ ko fo a ka bin kan. Muru b'a bolo. Ko Yakuni fils François Peli. Yakuni Peli Paul. O de y'a tɔgɔ ya? Jaa anw ka baara yɔrɔ mɔgɔ ninnu ye kalabanciw ye. Ko moto 100 ani moto 30 k'o de tununa ye. K'o de tun b'u bolo ka feere. O de y'a to moto bɛ na dɔrɔn a bɛ se ka tɛmɛ ten fiyewu. Moto bɛ na dɔrɔn a bɛ tɛmɛ ko fiyewu jaa sɔnw don. O de ko ne b'o bɛɛ kalama k'ale bɛ ne ka du yɔrɔ dɔn n b'i dɔn ni moto 100 ni moto 30 wari n'a ma na k'a bɛ muru tɔn ne la. E bɛ mun b'o la? Ko parce que ko ne bɛ baara kɛ.
kora tu kono ki ere buga ere ku e fana no bala ndabal bana ni kamele ni a fasale ni do ate bere ni bo abeti ngir nga ko ya kuni fili fo ya kuni fili fo lo nkoro ni famia ibara men ko ga chuamna de be deli e ka to sono cliff la na ya famia le konte bo wala ne rebe nga cibla sisa ha voilà ne rebe nga cibla sa ne bita commissaire ge fe no ne bita situation nya fo ya atadu fo de suno ni demsen nu flo be dorgu na sugu minuto o kana na imana mana banal te o kana na mfaire nu ibana solution bo lo me nu ifadu o ta gele c'est tout c'est fini ima war ni te femina kala ma boa kep ma kala man te fenye do ala no kana ni joli latige ay no ta sa nta commissaire fe sa ko ta commissaire e ga to so na e ga bodo ka bo alle te singa so dala sisa ay boy ngoro mena sa mi wele ni anya fo commissaire do mi wele ya gno fili follow okay Ok. C'est ouais. Position. Vas-y, voilà. Au fait, n'est-ce pas mobile. Ah. Ouais. Au fait, un tu auras mon soir longtemps. La position est là tout. Moto glanan no. Ouais. Ouais, il va donner tu vas y sur le carré ou non. Bon, on a créé c'est. Il va avoir un vrai directeur, va te faire calamanna. Tu sais tout. Parce que moi, comment on fait là, il a fait, aller te faire calama là. Non. Puis là, mais les femmes hier quoi. C'est ne devait tu avoir un lot. Depuis quand il a amené un faux. Ma foi, on a confiance dans moi. Là, tu 130 chapeaux. A flower perdu mana là. Bon, il y a bossé arrêté fou également à cola flower. Est-ce qu'il va faire? Ouais. Il a fallu un toit. Réclamer d'offre de bien sérieux. Ok. Tu auras un coin en a blatant. Donc, et vous avez fait un lama là. Ok. Et de la business qu'on a mis en cob là. Amignon cob là. Tout dit tu auras même fait un qualité de calamère et de la tour. Ah bon, il va aller à Minet, tu vois, il y a Fabi, à Jolie facile, Flavie hier. Et moi, tu auras un femme à lui. Mais faut pas dire. N'y a te kumage. À la personne liée d'aurait danger là, les ouais, effectivement. À la mousoni. Son fidini. Et il y a comme ce qu'on a un cousin. Très bien. Donc, on est une bossite, mais tout le monde n'y a pas bossé là. Bossé qu'on a essayé quand on a tanné. N'y a pas de tano goni. Forcément, tu crois même moi. Ngache tsika ke to dinga chega elemo enimo go munga cha bebe ku chukile no konana olbe sika plupeni mato suyo to di keto kalama bon ama la isa gota ota jiri la doronye oh ngache abe ferere ngache to lawa ma pile comme bon est-ce que bité le 22 le 22 oui OK aba ke to lawa avant le 25 wa soro tege dara dogo ngawa OK blème tout va sur le terrain de la drogue. Bossu au avant le 25. Faut partir. OK. Ouais, c'est quoi. Mais au flanc, nous me gagnons. Ouais, c'est bible là. Et c'est ne pas en faire toi. Petini. Donc il va faire quelque cochon mais on te fera non tout nous. Est-ce qu'il y a femme? Faut partir. Moi t'as plus de 150 à l'école ngoro. O ga tout 150 000 cash. On va perdre avec quelqu'un qu'on aura. On va faire un avoir. N'a pas essayé de continuer parce que gain ça on a un petit tour nous colla. Tu allais aller ma dou follow gagner. N'a le perdu. Il va y faire un gagner avoir. On a qu'à dire fois la première fois. On te fera combien on a que tout nous a coup d'un. OK, blème t'es un check. Ça m'a là ça me souine John 600 kg. Très bien. OK. Rendez-vous me ni bosser arrêter ou là là. Oui ta ko fait mais 5 qui quoi.
i y'a faamu comme bossi yɛrɛ tun tɛ ko in kalama mais ne y'a lakunu dɔɔni quoi mais n bɛ taa ɲɛfɔ yan pour que togo 130 moto in nin ka sɔrɔ de quoi an tɛ se k'an ka vie bila en danger manamana wɔlɔlɔ ka tunu tan n cɛkɔrɔba muso jɔnna kɔni 130 moto in bɛ sɔrɔ diyagoya waati donc i b'a bila kɔfɛ n bɛ sin k'i ye quoi n bossi kan ka ɲɔgɔn ye wulada yan nɔ donc n b'a tɔgɔ bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna siɲɛ kelen ma n bɛ jigin musokɔrɔba ka niveau la waati fɛn dɔ ɲini ye ten ok ça c'est quoi ça n ka cɛ 130 moto fila kan ka marché bila en retard on avait des business à frapper avec cet argent là cɛkɔrɔba bolo kan ɲi enfant de k'a b'a essayer k'a b'an kɔntu ta mɔgɔ bɛ jɔ funu dɔ la i siri funu bɛ bɔ a la quoi an bɛ ko in kɔnɔ bi ko tɛ quoi bon bossi yɛrɛ ka teliya ka na man. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bimega boga fayana ga série kura abe série min demande kojugu furujugu. Ama fayana go série ama bla mardi au mardi ani jeudi au jeudi. Ama fama bla chien flare comment era be courant ken fen be kalama ça. Donc du coup ama bla soit mardi soit jeudi. OK? Donc débriefing no ga janfa ga position na. Donc aga bla kuna ga to page ça fait janfa ma bane janfa be nale. Ama ga janfa laben a bɛ se ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan cogoya min na donc o yɔrɔnin fana fɔ an ɲɛna barisa ɲininkali cayara kojugu donc la famille an ka numéro de téléphone filɛ nin donc ni mɔgɔ min fɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ k'u ka publicité ka kɛ i ma ye donc du coup a bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ numéro in sanfɛ donc a abonné a ka cloche activé a kana vidéo baden bɛ yen nɔ c'est pour vous.